Dama ta alam ne ka machine tiɲɛ i ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ kira mun tiɲɛ e k'i jɔ tan ka ni segin sa i poussé ta mun y'o sɔrɔ tan tɔ wallahi de ta dɔn ne taara baarakɛyɔrɔ la ka to so kɔnɔ yan nɔ san nana machine tɛ ka mɛnɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Mami! Mami! Hey, mami! Naam. Voilà, nana. Menali. Oh, la star. Comment tu te la ça va? Ça va. Bâche là. Bâche fouettée, non? Ah, ça c'est mamie. Tu sais, tu es content d'une barre de toi. Et il a patron. Il a patron wuli. Ah, ani so jale no. Vraiment un wuli kan foko so be. Ka kala ka nouvelle du pas de foni. Mami, akoko in yona ka do. Barakarola. Il est mo bunya. Mi fori i b'a kɛ i bɛ na heure la i bɛ c'est à dire baara kan ka kɛ cogo o cogo mami k'i bɛ taa o sira fɛ quoi. Alhamdulillah. Vraiment ko stage kɔni ko banna. Vraiment ko lui il a décidé qu'il embauche quoi. Awɔ ko stage k'a b'a dan yɔrɔ la. Ayi kulonkɛ wa sɛbɛ. Stage tɔ tɛ kɛ bilen stage bɛ dan yɔrɔ la donc e embauché la de e kɛra. Sɛbɛ wa kulonkɛ. Tɛ kulonkɛ de bɛ nin kuma la wa. Tɛ wele ka sɛbɛ de f'i ye wa. Tiɲɛna. Ne bɛ nin ɲɛdɔn ne b'a fɔ baara la. Non ne t'a ɲɛdɔn donc il embauchera de c'est à dire k'i kɛ baara yɔrɔ yɛrɛ agent dɔ ye. Ala d'an ka Vraiment nisɔndiyalenba de don c'est à dire ne b'o de fɔ quoi c'est à dire muso musoya musonin kolon de bɛ mɔnɛ don musoya la quoi n'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan i tɛ foyi kɛ k'a fɔ ko cɛ ka bɛɛ d'i ma cɛ ka bɛɛ d'i ma cɛ de bɛ se ka bɛɛ ta zena wa walayi han an bɛ tile min na komi bi cɛ tɛ se ka fɛn bɛɛ ta o ye tiɲɛ ye i m'a faamu musow n'a yɛrɛ bɛ dɔ la aw ka pariwariw denmisɛnninw ka kɔmisɛnninw ani fana an bɛ sigi ka jateminɛ kɛ du kɔnɔna na baara fɛn minnu bɛ yen nɔ charge minnu bɛ yen i bɛ se ka min ta i b'o ta o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ i n'a fɔ courant saraw ji saraw wala u n'a ɲɔgɔnnaw denmisɛnninw ka école kow i b'o ta cɛ ta ye so sara peut-être ou bien nasɔngɔ bɔ ni fɛnw u n'a ɲɔgɔnnaw cɛ b'olu ta i y'a ye muso adamadenya ye dusu de ko fo dusu de ka k'i la vraiment n bɛ min f'i ye ka fara o kan i bɛ a y'a f'i ye cogo min na adamaden i tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ a ko k'i jogo ka ɲi continue o fɛ n'Ala sɔnna ka patron nisɔndiyalenba de don i tɔgɔ ah o diyara ne ye sa vraiment papi ça va ko ka ɲi adamaden dusu de ye fɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ n'a fɔra ko dusu a tɛ komi k'i dusu bɔ k'i bolo kɛ k'i dusu gosi wa ne de ye cɛbakɔrɔ ne de ye nin ne de ye nin o tɛ dɛ dusu ye k'i yɛrɛ dɔn k'i yɛrɛ lajɛ k'i bɔkolo lajɛ k'i fa lajɛ k'i ba lajɛ ka dusu ta ka baara kɛ o ye tiɲɛ ka dusu ta ka sɛbɛsen ta ka dusu ta k'a dɔn k'a fɔ ko waati de bɛ adamadenya na k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ i fana ye dɔ ba ye walima i ye dɔ fa ye i ka nin kuma ye tiɲɛ n'o ye adamaden min jɛ i ye bɔfu safu i bɛ bɔfu safu dɔn i bɛ bɔfu safu dɔn maa min nana diɲɛ na ten ka taa ten Ala k'an bɛɛ kisi o ma fo ka denya la dusukolontanɲa k'i sigi ten tile ban temi e de sigilen bɛ teda kunna depuis dugu bɛ jɛ teda tile bɛɛ ni min bɛ tɛmɛna karisa bi naani de bɛ 20 de bɛ sukoro an ka te sukoro de b'a jɛ karisa saribɔnin de b'an jɛ karisa nin de b'an jɛ tile ban temi fo ka denya walima tile ban sunɔgɔ walima tile ban yaalafu tiɲɛna o tɛ ko ɲɛna tile ban yaalafu tile ban sunɔgɔ nin diyara ne ye sa ou bien baara tɛ e bolo e t'a wuli k'a ɲini yɛrɛ e sigilen bɛ fukardenya la maa b'a wuli k'a ɲini k'a d'e ma i b'o ko ta kulonkɛ la o kɔni mɔgɔ man kan tɛ k'o ou bien k'i daga sunɔgɔ wari bɛ papa kun wari bɛ mama kun b'a fɔ cogo di fa ta ba ta yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ papa n'a mama bɛ usi kɛ e kɔrɔ badabaga tabaga ye Ala ye papa ni mama bɛ usi kɛ e kɔrɔ ayi ni sera yɔrɔ la i fana ka wuli ka dɔ kɛ dɔ kɛ de bɛ mɔnɛ bɛ mɔgɔ la o ye tiɲɛ fukardenya ni dusukolontanɲa tɛ foyi ɲɛ wa an ka jamana in falen b'o la fukardenya damandan ani dusukolontan ani maafu mɔgɔfu jamana in falen b'o de la jamana in falen b'o de la
Wakachane. Wakachane ma kuna ni diɲɛ fɛn bɛɛ. A bɛ ɲɔ. E ma ye bi an jigi bɛ denmusow kan ni cɛmanw ye. Parce que a fɔra den cayara, a dɔrɔgutala cayara, a cigarette min jugu cayara, a shisha mina jugu cayara. Tiɲɛ na. Tɔgɔ la ye. Vraiment je t'encourage. Merci. Merci beaucoup. I ka courage ta ka baara kɛ. N'Ala sɔnna. Kana bila dɛ, patron ye min fɔ. Et puis i ka patron mɔgɔw bɛ kuma sugu bɛ fɔ, kana mɔgɔ lamɛn. I ka ɲɛma, i ka ɲɛma di, ani bonya ka kan, ani karama ka kan, ani i ka ladamu min ni e y'a sɔrɔ, t'o pratiquer a banna. N'Ala sɔnna. Ta ɲana. I k'i sen bɔ fugadenw sen na. N y'a mɛn, n'Ala sɔnna ma. Merci beaucoup. Papi, i yɛrɛ y'i fa ka kuma tagabolo ye dɛ. E b'a dɔn i n'a fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na. Kuma in ma taga sira si fɛ ni e ka côté tɛ. Mais n bɛna nkalon kelen tigɛ ye, Sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ kɛ ka k'a denw kɔrɔ. Umar bɛ ka nin fɔ dɛ, mais a ma s'a kɔnɔ. A b'i ka hɛrɛ de fɛ. Ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna, n'a ka i diya i k'a lamɛn, n'a m'i diya yɛrɛ fana i k'a lamɛn. I tulo b'a la. Rien n'est trop tard. Sɛbɛ sen ta, i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, i yɛrɛ don da la Papi. I ka baara kɛ ni dusu ye. A y'a fɔ tɔgɔ ma yala fu ninnu, a cigarette min fu ninnu, a gɛrɛnna tɛ wiliba ninnu, a nafa ka dɔgɔ. Papi, e ye den kelen de, i fa n'i ba bolo, ɲɛ jɔyɔrɔ de ye e ye. Olu ka siniɲɛsigi de ye e ye. N'e ma kɛ fɛn ye, olu b'a kɛ cogo di? Dɔw man kan mɔgɔ ma dɛ, don dɔ i ka jan, don dɔ i ka surun. Bi alhamdulilayi hɛrɛ b'e fa bolo, se b'a ye, a bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i ye, mais e bɛ sini dɔn. Ala k'an kisi, Umar bolo ka taa ban. Fati b'a bɔ, a ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de. E tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye. Tɛ mɔgɔ si ka Ala deli ye dɛ. Mais mɔgɔ nin de b'i ladi. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ se. N'i bɛ se de ko don dɛ, diyagoya tɛ dɛ, mais n'i bɛ se. A lajɛ i ka changer. I ka sɛbɛ sen ta, o de ɲɔgɔn tɛ. Vraiment nin diyara ne. Ala ka sababu ɲuman kɛ Papi. Mira, trop. Mamiano. Nta ibola. Ala. Ni jo. Ne ba fu bita bara la bita bara nyona makere. A bara yemene de bibulu. Ala. Ete ne pas vu donc. Il a été nolo. Moi? Ça va? Ça va. Donne-moi. Vraiment, nous pouvons me faire un diminuer. On le diminue. Ah bon? Ma frada. Ah bon, nous me fera d'autres. Ita ila essayer de poser là. Ah. Je ne sais pas si papi. Il est si il non. Nous le mi ni na ne. Todo mundo fala yorong. Fati. Mumbi. Dama tɛ Ala minɛ ka ne ka machine tiɲɛ. N ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Kira mun tiɲɛ? E y'i jɔ tan ka ni segin sa. I poussé tan. Mun y'o sɔrɔ tan tɔ? Wallahi ne t'a dɔn. Ne taara baarakɛyɔrɔ la ka n to so kɔnɔ yan nɔ, san nana machine tɛ ka mɛnɛ. Ala jɛgɛ, machine tɛ ka mɛnɛ foyi. A tɛ sɔn, n taara n'a ye dilanniyɔrɔ la k'a tɛ se ka mɛnɛ. Cɛ, machine dɔrɔn i bɛna i bɛ taa kɛ kulo ye mɔgɔ da la. Machine dɔrɔn? Han? I yɛrɛ fana? A mɔgɔɲɛfɛnw de b'a kɔnɔ. Machine dɔrɔn a bɛna i fɛn mɔgɔ da la, k'i ta ye tɛ sugu ye di. Mamma fɛn cɛ la, ordinateur de cɛ la. Ordinateur? Bien. Ni. Ka cɛ n'o ye. K'a tɛ ka sɔn, ne yɛrɛ bɛ k'a essayer sisan. A tɛ ka sɔn, parce que a tɛ ka sɔn ka mɛnɛ yɛrɛ.
Ate ka son. Wala ne t'a dɔn. Ne Tara taara baarakɛyɔrɔ la k'a to so kɔnɔ ne nana sisan machine tɛ ka mɛnɛ ka taa n'a ye dilannikɛyɔrɔ la k'a tɛ se ka dilan tuguni. Bɛɛ tɛ ni machine don sa ni ye fɛn maki don bɛɛ tɛ bɔ yɛrɛ dilannikɛla jumɛn na o b'a dɔn dɔw bɛ gudɔrɔnda la ne taara fɔ hali Bamako la u ma se k'a dilan. Ko ordinateur kura wa mama ali kun le ko ma ko ko wa fila ne ma formation e bɛna taa ordinateur kura san ni ma ni bɛ taa fo 200 wa 80 ninnu na ko i ban wa fila dɔrɔn na ma o kuma ne t'ale den yan ko b'ale ni ka fisa ni papi ma fi ka mana ka fɔ dabila papi e ka wari bɛ ne ko mami ka wusa ni kɛ e ba de bɛ filan dɔn i ka wari bɛ ne ko fila dɔrɔn dangaden i ka wari bɛ ne ko n'o don i tɛ taa sɛbɛn kɛ ka baara kɛ ka i ka fɛn i ka wa fila ɲini yɛrɛ k'a fɛngɛ e t'ale ne ka wari yan ka sabali cogo di dangaden b'a sigi kɛrɛfɛ ko kun k'ale wa n t'a di wa fila kɔtɛ a bɛ yen n t'a di wa ordinateur n b'a san ka di mami ma hali sini n bɛ ordinateur san ka d'a ma denkolon mami i da de bɛ machine san mais i to k'i ka da sɔgɔ ne bɛ da sɔgɔ ne bɛ bɔ ne bɛ tile bila fenêtre de la. ayi kana to ka bila yen bɔ ne ka tile y'i fɛ a bila i ka se k'o ka bɔ n'a ye i y'a faamu wallahi ne b'a dɔn cɛ tɛ muso tɛ mɔgɔ si ma maga ne ka machine na ni e papi tɛ. Papi de don suɲɛ tɛ a b'a dɔn ne ɲɛngoya de bɛ papi la so in kɔnɔ papi de ne ka machine tiɲɛ cɛ tɛ muso tɛ. ne yɛrɛ t'a dɔn e ɲɛgɛn min bɛna papi ɲɛ wasa i ka fɛn tiɲɛ sa hakilina dɔ bɛ kɛ ne n'olu bila i kunna yɛrɛ kaɲi t'i ko u b'a fɔ k'ale dɔ sa a ka siya ne ma ne tɛ woyi a fɔ k'i tɛ diɲɛlatigɛ ko o ko e papi tɔgɔ bolo ne ko e mun den sugu ye de ne bɔra cɛ m'a tiɲɛ muso m'a tiɲɛ e papi de y'a tiɲɛ e ye ɲɛngo den ba i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro para poro ɲɛ ni min porola ka di ma o bɛ tila i la mami nana ye ale ka nin baara min kɛ o de ɲɛngo denya b'i la ne ba nana ni mansin ye ne b'a dɔn e de y'a tiɲɛ wallahi i ye denni tɔɲɔ a ti yafi ma n tɛ se k'a fɔ ko e papi y'a tiɲɛ a sigilen ɲɛna ne t'a dɔn papi e ye den qualité min ye quoi ne tɛ changer cogo yɛrɛ de b'i la diɲɛ ko o ko i bɛ diɲɛ ko bɛɛ la i taara bagaden ka ordinateur ma k'a tiɲɛ a ka Bamakɔ ɲɛfɛnw de b'a kɔnɔ a bɛ ɲɛsira la ale de bɛ ni baara cɛ a bɛ ni baara de cɛ e fuga den de ni ba baara ma i b'i ba baara ma den bɛ taa ka baara kɛ i b'i jɔ ɲɛngo denya la ka taa ka machine tiɲɛ ni e ye den ye papi ni e ye den ne ka wele kun ka ngo wɛrɛ la tuguni i miiri tɛ fɛn min na e ne bɛ foyi tɛ ne la ne y'a jɛ o ma foyi yala fɔlɔ den yɛrɛ de foyi tɛ mɔgɔ la aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Home Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Maju Simpara
an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a y'i boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ